Diffusion de la SMTD, de télédiffusion donc, la télévision AES qui a donc été inaugurée ce matin par les trois chefs d'État. Si la régie peut nous permettre de voir ces images, vous savez que l'Alliance des États du Sahel a décidé donc de se doter d'une radio et d'une télévision, des outils donc qui visent à favoriser l'intégration et la mobilisation des populations. L'enjeu, cette souveraineté de l'information. Il s'agit donc pour nos trois États de maîtriser le narratif par rapport à tout ce qui concerne nos pays et de lutter contre les fausses informations, la désinformation, la propagande. On vous propose donc là en image l'arrivée des chefs d'État au siège de la télévision de l'AES, côté porte de Bamako, ancien bâtiment de la société malienne de télédiffusion, la SMTD. Ni ye sɔgɔmada waatiw ye, capitaine Ibrahim Traoré nalen, u ye ɲɔgɔn kunbɛn awa aéroport la ka kumaw kɛ. Sisan sa, nin ye AES teleso dayɛlɛtɔ ye. U saba bɛɛ lajɛlen de bɛ jɛ k'a dayɛlɛ ɲɔgɔn fɛ. Voilà, capitaine Ibrahim Traoré, général d'armée Assimi Goïta, général d'armée Abdourahamane Tiani. Sisan u ye teleso dayɛlɛ aéroport sira kan wa SMTD tun bɛ yɔrɔ min na. N'i bɛ ka taa aéroport la, a bɛ numan fɛ, nka n'i bɛ ka segin, a bɛ i kinin fɛ. O fana, nin ye walanba dayɛlɛtɔ ye. Sisan, u kɛlen kɔ ka juru tigɛ, wala min ni sɛbɛnni kɛn b'o kan ka kunnafoniw di k'a fɔ nin ye AES tɔgɔla teleso ye min dayɛlɛla bi tarata ka bɛn sa kalo laban, décembre kalo tile 23 ma, nin waatinin yɛrɛ la cɔyi, nin jamanakuntigi saba fɛ. O fana, o kɛlen kɔ, sisan teleso yɛrɛ ko ɲɛnabɔla a tila ani tele baarakɛlaw, olu bɛ bila u ɲɛ ka taa tele dogodogo ɲɛ bɛɛ lajɛlen yira u la, kumakɛ yɔrɔw, jaw bɛ ta yɔrɔ min na, ɲɛmaa yɛrɛ ka sigiyɔrɔ ani dunanw mana na, olu bɛ bisimila yɔrɔ min yan'u makow ka ɲɛnabɔ, ani ka taa se a baarakɛ yɔrɔ wɛrɛw ma. Nin ye o de yiratɔ ye jamana faama ninnu na. A ko kɛra nisɔndiya y'u bolo, u bɛɛ nisɔndiyara k'a fɔ sisan kɔni maa si tɛna nkalontigɛ, nkalonjugu tigɛ ka da nin jamana saba la, k'an yɛrɛw balolen to, k'an yɛrɛw ka kunnafoni tɛmɛsiraw to an bolo. I y'a fɔ u nɔgɔni bɛɛ lajɛlen la, an b'a ko ka bɔ an na, bawo dibila langare ye tantigɛ mɔgɔ ye. Minisiri min b'an yɛrɛw ka kunnafoni ko kunna, ale yɛrɛ bɛ yen, min ye k'a dɔn Ag Ilyène, ale bɛ yen. Nin ye ORTM yɛrɛ ka kɛlɛ cɛfarinw ye kunnafoni ko ta fanfɛlaw la. On va noter un BK que c'est une phase test et qui est lancée donc pour la télévision. L'équipe de la télévision se met petit à petit en place. Les premiers responsables sont désignés et ce lancement est théoriquement couplé à celui de la radio de l'AES, la radio de l'AES qui est basée, elle, à Ouagadougou, qui est dénommée Dandé Liptako, ce qui veut dire en langue fulfulde la voix du Liptako. Sa vocation, encore une fois, informer, éduquer et promouvoir la souveraineté et les intérêts des peuples de l'AES, la radio Dandé Liptako qui émet déjà à Ouagadougou sur la fréquence 94 00 FM et la fréquence de Niamey aussi est opérationnelle, hein, la fréquence de Niamey est opérationnelle. Il reste celle de Bamako qui le sera très prochainement. N'Ala sɔnna ma, nin teleso ni arajoso minnu bilalen filɛ nin ye sen kan ni kunnafoni tɛmɛsiraw don, maa miliyɔn awa 70 ani kɔ, maa miliyɔn 70 ni kɔ, AES jamanaden ye o de ye, olu bɛɛ lajɛlen de jɛlen don nin tele ni arajoso ninnu na. Wa n'i ye AES yɛrɛ dugukolo fiyɛ fara ɲɔgɔn kan, a bonya o bɛ t'i jɔ kilomɛtiri kare miliyɔn 2 ani k'a dɔn k'a fɔ 78 de mɔ kɛmɛ. Voilà, donc o b'a yira k'a fɔ ko AES ye jamanaba de ye min dugukolo fɛrɛlen don. Wa i k'a dɔn fana k'a fɔ ko min jamanaden ka ca, bawo maa miliyɔn 70 ani kɔ, o de ye AES jamanadenw ye. O fana, nin teleso ni nin arajoso minnu dayɛlɛlen filɛ nin ye, a bilalen don olu bɛɛ lajɛlen de ka bolo kan yaasa ka kunnafoni cɛjugu ni kunnafoni jantigintanw ani jugungalo bɛɛ lajɛlen kɛlɛ k'u bɔ AES jamana kɔnɔ, a jamanadenw ni a jamana ɲɛmaaw kan. D'accord, an bɛ kuma di an balimaw ma ka dakuruɲɛ dama dama fɔ an ye télé ko in na, an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni baaraw tɔ ye. N'Ala sɔnna a ma. Voilà, donc Kabore. Kabré. Kabré. Voilà, Kabré. Télé AES inauguré là. Voilà. Jati. Jati, Jati. Kabe ya sɩda tɩ d yãame wala sẽn da get sulu-sugdo mos-mosã wã tɩ AES télévision a yaa bũmb sẽn pake tẽmsã tãabã nanamse bãmba n tũ taaba n na n tɩ pak AES télévision la b kell n kõ sore tɩ AES radio me tõog n seng tʋʋma. D wilgd lame tɩ AES télévision wã yaa bũmb sẽn yaa mak n gesga t'a tʋm-tʋmdbã yaa bil-bilfu la b tikda na yɩl n tõoge n tʋme. AES télévision a sika zĩiga yaa Mali tẽng pʋgẽ, AES radio a sik zĩiga yaa Burkina Faso tẽng pʋgẽ, Burkina Faso afrikaans yaa 94 n tẽk zaalem FM zugu dãande Liptako rat n yetɩ Liptako koɛɛga. Y miime tɩ télévision ne radio a yaa bũmb sẽn tar yõodo sẽn kẽede soog meng wɛɛngẽ, sẽn kẽed kibaya kisg wɛɛngẽ, tɩ d mi rũndã zugã kibaya kisg pãnga sẽn ta zĩig ninga kibaya tõe n manegame, kibaya tõe n sãamame, kibaya tõe n kɩtame tɩ tẽn-kẽng taoore, a tõe n kɩtame tɩ tẽnga le poorẽ, tɩ d yã zãma zems kiba kɩt b roto wala kiba kɩt b tʋʋm noy sẽn yiisd kiba buud toor-toore. Rẽnd kiba yaa yõodo, a pa bũmb sẽn le yaa bilgr ye. Sã n ne télévision kãnga la ne radio kãnga, a na n sõngame n tõog n kɩs kiba sẽn yaa sɩda sẽn kẽede ne AES kẽnde, sẽn kẽed AES tẽms wɛɛngẽ, sẽn kẽed AES nin-buiidu, sẽn kẽede AES zãng fãa vɩɩm yelle a nemsa buud toor-toor pʋga. Rẽnda yõoda pa bũmb sẽn le be bilgri tɩ moosã bilgame tɩ fo sãn gã f to pĩiri, f gã ya tẽnga mosã tõnd paama toor n pĩiri, d rat tɩ d bilme, d rat tɩ d yik, d rat tɩ d gãande lebga tõnd ned rẽnda rabeem ka be, rẽnd sãmb ka be tɩ AES sẽn kẽnd to-to wã vẽneg fasi a yaa bũmbu sẽn zao kug sẽn tar pãnga na n kɩtame t'a vigsga yɩ toogo. Tõnd sã n sod menga n sod kiba yaa tõnd tõeme n tõog n paam n ges bũmb wʋsg yelle, tõe n paam n vɩɩsa bũmb wʋsgo sẽn kẽed tẽmsã n yẽegra wɛɛngẽ. Rẽnd télé wã pakame, radio wã pakame, AES tʋʋm ket n kẽngda a taoore. Burema Kane. Cɛ ayiwa, voilà, Usman Elhadji Ibrahim. Burema Konate Kane, abinda ake so a sani ya Est-ce wannan qu'on a, la lokacin. Régie, est-ce qu'on a un son pour cette interview, cette déclaration du président? Y a-t-il, est-ce qu'on a le son? Non, on ne l'a pas. Merci. Nous vous remercions, Monsieur le Président. Et ainsi prend fin cette édition spéciale. AES, n'est-ce pas?